jamana kɔnɔna kibaruyaw la kucalakaw fɛ yen yaasa ka se ka jamana marabolo jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo kucalakaw fɛ yen u ka se ka kimɛli kɛ sango baara la ani ɲinan baara bɛna dabolo minnu fɛ u ye jɛrɛ belebeleba kɛ kucalakaw fɛ yen baara in sigira sen kan gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na min ye baarakɛyɔrɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen sa a bɛɛ lajɛlen nana ka na hakili jagabɔ kɛ sango mun kɛra ɲinan mun bɛ se ka kɛ k'o sigi sen kan ka ɲɔgɔn hakili sigi ni o ye jiko ale kɛlen don degunba ye bi Gawo kɔnɔna na ji sɔrɔli kataba 4 don Gawokaw ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw y'a yira ni ji bɛ suru olu fɛ heure 2 dɔw ta bɛ heure 3 kɛ dɔw yɛrɛ kɔni ta bɛ kɛ toni ni dɔrɔn de ye ji dun maa magoɲɛminɛn don u y'a yira sa k'a fɔ min ye barigo minnu kɔni n'u bɛ ka feere sa u bɛ taa fɔ 400 ɲɔgɔn na min ye ji yɛrɛ min bɛ siri n'o ye jimanani ye o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ degun kɔni bɛ ka fara degun kan min ye dɔw ye kin caman bɛ bi Gawo kɔnɔna na u y'a yira sa fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na sabula u y'a yira k'a fɔ ko waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔla min fɛ SOMAGEP ale ka minɛn minnu bɛ yen bi taji tɛ olu kɔnɔ yaasa ka se ka ji di Croix Rouge ni wolomasiri tabaw olu kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka se ka ji di nka o bɛɛ n'a ta yɛrɛ la ka se k'a fɔ ko min ye u ka groupe électrogène ye ni ale yɛrɛ bɛ se ka baara ninnu kɛ sa o kɔni binnen don degun kɔnɔna na degun min bɛ yen bi ni o kan ka larawulili ta na sira fɛ sa min ye pièce min kan ka dilan ka don a kɔnɔna na o pièce fana bɛ ka ɲini Gawo yɛrɛ kɔnɔna na min ye Croix Rouge maaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna groupe électrogène kelen di u ma SOMAGEP ka se ka baara kɛ n'o ye yan'u ka groupe kana ka bɔ dilanyɔrɔ la dugudenw yɛrɛ y'a yira sa k'o bɛna fisaya kosɛbɛ nka a fanga bɛna se ka kɛ i n'a fɔ dugu bɛ tun bɛ min ye kɔrɔlen wa min ye o laɲini ka sabati o de kɔni ka di dugudenw bɛɛ lajɛlen Kulukorokaw diminenba don u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na couvre-feu bɛ Kulukoro marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka min ye couvre-feu ban waati mana se kamiyɔnba minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn ta olu kɔni bɛ fiɲɛ foroko de ta ka ɲɛsin gudɔrɔnw ma dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni kɔlɔlɔntan tɛ degun caman b'a la bi Kulukorokaw fɛ yen couvre-feu kɔni sigira sen kan sa avril kalo tile 25 min ye a daminɛ waati n'a ban waatiw kɔni kɛlen don degun ye bi sirabaw kan kosɛbɛ kuma tɛ cɛncɛn ta kamiyɔn minnu bɛ yen dugudenw y'a yira sa kuma ka kɛ u fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka boli hakɛ la hakɛ min b'a to olu fana bɛ se k'u ka baara kɛ Segukaw ye don kelen sigi sa min ye du musaka n'o ye du impôt sarali ye Tɛderɛli Sebugu ale ni Pelengana olu y'o baara kɛ kunungo baɲumankɛtɔn min bɛ yen sa n'a bɛ f'o ma ko Kasayeli ale y'u dɛmɛ baara in na ka faamuyali kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw ye u ka se k'u ka Tɛderɛli sara cogo min na merilakaw fana ka se ka baara kɛ meri ɲɛmaaw yɛrɛ n'o ye meri 2 ye Sebugu ni Pelengana u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw ye nin waleya fo kosɛbɛ sabula a bɛna to denmisɛnw minnu bɛna munumunu salo kɛ u na ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se cogo min na ka Tɛderɛli ale sara yaasa ka ɲɛganbugu wuli ka bɔ maaw ɲɛ ka Yorosokaw fɛ yen o baara bɛ ka kɛ fu olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na min ye maa caman ye n'o ye maakɔrɔw ye olu caman kɔni taara nin kɛnɛ in kan baarali sira tɛ a la maa min mana se kɛnɛ kan ye min ye katarati ye sa u b'a lajɛ u bɛ se ka kɛ cogo min na ka wuli ka bɔ olu ɲɛ kan o baara in ko bɛ to senna ko fo ka taa se juma nata o ma yaasa baara bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na nin waati in na Tomiyankaw ko mangoro kɛlen don sanbali ye olu fɛ yen mangoro bɔlen don Tomiya n'a fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni maaw b'a dun cogo min kana k'aw ka lolonin da ye dɛ lemuru lolonin ni lemuru bɔra fana lemuru fa bɛ to sira la o la sa ko min ye katakatanintigi fara min ye faliwotorontigi ka fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ mangoro in doni ka taa n'a ye sugu la fɛn min bɛ bɛɛ bolo kɔni o sɔngɔ bɛ jigi de sara dɔrɔmɛ 20 o n'anw ka binu ta tɛ kelen ye an ka lemurunin yɛrɛ kun ye joli na ye k'e ɲɛ lajɛ bani an ka lemurunin kun ye joli ani ka dɔgɔ nka a ka timi dɛ n'an bɔra Tomiyankaw fɛ yen musow k'olu dege safunɛ dilan na Bafula bɛ kalo 1 kɔnɔna na sigira yelen ale y'o baaraw sigi sen kan musolaka minnu bɛ yen sa ni olu kɔni tun b'a fɛ ka safunɛ dilan dege togodala musow olu caman y'o sɔrɔ Mayinadenkaw b'o la dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira fana k'a fɔ min ye Jakabakaw olu fana dɛmɛ donna olu fana ma nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fana muso caman bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in kɔni bɛ ɲɛ u ma kosɛbɛ waleya in sa ale kɔni sigilen don sen kan sa yaasa musow bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma n'u sera ka safunɛ dilan dege nakɔ sɔn ani nakɔ baara k'o far'o kan yanni samiyaji ale ka bin buwaw fɛ yen n'o ye san kɔnɔna ye fala ye gafe 2 bɔra buwaw ka ntalenw bɛ min kɔnɔ min ye Etienne Kone ale kɔni ye livre 2 in bɛɛ lajɛlen dilan a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ buwaw ka ntalen na livre in kɛ kun ye min ye an ka segin an yɛrɛ ma an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka dɔn k'a fɔ ko nin baara min bɛ sen na nin ye an ka bɔbɔntalenw an k'olu fana lamɛn fala ye min ye waleya in ye sa
a kɛra minisiriso min bɛ n'o bɛ Segu ni Dɔnko kunna o bolofara maaw tun bɛ kɛnɛ kan min ye merilakaw ye olu fana bolo tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan yɛrɛ dɛmɛ livre kalan dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen nana sa min ye Buwatu maaw ye nin baara min kɛ nin ye k'u fo a la kosɛbɛ n'an bɔra yen wulikajɔ ni cɛsiri